Balma Malien Alignokuma très urgent. Balma bien vendredi 27 février 2026. Amboraka information téléman dosoro. Ko e tero kanyamuko dobeno nuba wole ko babi. Ko yuba babi yuba. Malien bebe ni chaindo. Tero do abdwala. Ko yuba babi na fleni. Ka ba de boraka yafa dili. Malien bela jelen fait. Ale de ode marfata mali contrôla. Ko ale seta la ko malion ka yafa ale ma ala kama kira kama ewa ale re ba ngere photo flene. Je pense que je dois avoir la photo de la maman aussi. Maman photo kanga storombulo normalement. Voilà, aba photo kanga storombulo normalement. Aba keto quoi. Voilà, you baba photo flene. Ni musokoroba indi dum bela jele nyabala. Vraiment, Moussorba hina ne mene bi quoi. Mena rek makan kala. Et kati 24 ka page moko tara interview ka kuna ambe kati 24 fo ni ide nyana. Vraiment, ça fait mal. Ala ka denyuma di bema. Moussorba hina ne mene quoi. Vraiment Moussorba hina ne mene. Ça m'a fait mal. Malia au ne anga janga ni vidéo la jefolo. A tara ya fadelu ke vraiment Moussorba message ti malien bela jelema ko bela jelenga ya fama. Donc yuba ere bora jabili ke ametla ko fana kala aw ne anga janga name ngene bulu ne ko be ya fari ni malien fedro u kana ka ko jati u kasabali u kana ka ko jati u katwa nu safe life foi ma perdi u sika foi ke malla nu kuma na u sika foi ke malla le bisika na malla bina malla sika na asikana ne kana bila sabai avion nimbe angolo sabai u doroni u bobolo sabai awu halaki momo kibe kelen juge ni sole be halaki bo ati sokana ati sekana kata da wira baro mu yira baro to kusekana nai abu bolo sekana nai ba bla ni mana kandro na ka kube jamana baka ka jamana nyaga ma foi uba kube ni ka jamana nyaga kube asim pampa asim fungule ba kandala koi ayebi yino abina fo kongo be mamina abana ali ni dala tumini sole mai makoi ni ya fasale ya ne ya vira no kulera no ko erebe mi ibe konti ko na tumini ti kono ne tukasi bato ne wula ka boya katanyi ni ne taranyi ni kanga papier be burungo bari nyana min nasrala jabati yelena dumini tatu kle ko ambe wati dola kumbora ka do menase o tigi do bora ka kuma eka awo kene ne wula katanyi ni ne wula katanyi ni kamubi takatanyi ni ne ka karante ne kan ni na be burna ko ne ta yoro don tuguni ba na be buru kuma masura ne kirikara la mobili kono ko be na kle saba me mai makula mobili kono ala ne shiri comme ta ne ma yef ni ne koram so do de be odi abla video la ka nyini ka de ma ne ka soro ka kuma fe murtani ka nini ko de ka ya fama chani be dongili ne na ma nyoy to bela jele kuma mesam donc bay ou ka histoire nyafo ba ko vraiment les re a nyini fo ka ye ka anene kosobe ka téléphone ci ba mako baga ya falima OK kwa ya fa de liba fe ko baga ya fama ay téléphone tare ba mako babu suka ya fama o ko fa tukunu atara ka siga kan tukuni avec a vidéo ke bon ba ko ka kungulu mai bo kuma chama fora ere bora ko ka fenta a ko fenta la de ko il va très bien. Bon moi je comprends le jugement que au là donc Moussorba bora ka acte mon ketan c'est un acte de bravoure, c'est à saluer. Moussorba vraiment moralement ça fait mal. Bon, Moussorba bolo ko fait. C'est dit ba do marfatiki nous fleni nous ya damene au bon mandat là de. A fait mina fois a virisi la maridu. Na yimine te bola akagele ne. Donc ayere bora ay jabili ke parce que a ba kuma na dora ayere bora ka kuma anga ayere fana kuma kana me. Assalamu Moussorba mi bora ka kuma ne kam Moussorba do jati. Inshallah nyaay ka fo sulka ba ko nunu ula kata sama ka kuma nya fay ko ne ka sega boni bara ne ka sega bo jadila ne ka sega bo amaru ku fa nunu ko bo kuma konna la Moussorba ira ka fo bo kuni mangane ay kuma chama fo cheno furdim mena mena mi fo dron male ne be yere kalama ne ti la toy ne tra fara munu ka amaru ku fa nunu munu ka mo gonma do wallahi وقال لي اني كورنا الشهاده ودك وين قال لي اني كابن فتني ني كلام كسونا ام بي كورنا الشهاده كودي
ni kurana shara masigi lafiyati maliyun maliyun ay kurana shara sigi kala ka ba o de shushoyin ay famu ne kara foto yo wo make foto yo wo kurana shara ka sigure ne ga fa fry kurana shara ka sigure ne ga fa fry ne ga fa no ya ka funim na ba mo ko amar ko fa nun ko kuma te anga tugorwa do tugorwa mo no do ko ko dale no wallahi usagana alai uyaka alai ay dem sanu namu jorata insha Allah wa amu ko biya mu ko shini ushima kuma done da nere de galli mana yem blanna go mo kuma done da kan yoro fo ka gala ko sabe wa adi srafo ni kurna shara man an ni ba da fanyen kal alala abe kulo bala de ala ko kurna kono inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna yuqatiluna fi sabilillah وبكلك علي ايا نيفري الله تعالى مدي اما الجنه ko wallahi ban mo nete doro ko aya fo aga gaba kurun me pale kono laga to miskilino kaga kurne sharia sigam go bulla kala be bale donc abela jele ay sa bora kumana Amadou Gomogola e bora ay kumana Amadou Gomogola donc ayaga position ira abe fonne mako clarification o ba ira bamuso bora ka kuma me bien ko qualité ko indabla donc o ye so flé abuli kene flé angani nga vraiment nga soutien me musokoroba yi o de ko sa be fo nyana ko ni mogo deun dona ni mogo do be tiro la karata so mogo be bisigi quoi ibe dendo wula te ki mais musokoroba courage musokoroba fou musokoroba vraiment on doit la saluer. Ne la bangini Mali autorité mo fa ko aklito musokoroba ina quoi. Elle a besoin d'être signalée et soignée. Ne ma fliko ay oro ndara nyere ba dina ndara oro jumende ko de baka dimi quoi. Ka mo go opération. Amanyine Asim Goita naka jama fa naka soro ne mandi. Vraiment ay hina musokoroba ina wallahi. Ay hina musokoroba ina. Bon ala e dingen tara do marfatiku ko kungo nana. Ayaka choix de que ce n'est pas du tout bien mais ne ala munda ka be boy la saraka fo to la donc ni oro de kala ka ira obela jerena katla mena kuma fana daga ntuguni kelembe sina mamunu me ka marfata Mali contrôle atlantique be a ere ga démissionnu di ma fo ngo farasita la de ma ere ga démissionnu te ma me ka doko ina sangui ni me ba mako ala mame aujourd'hui ala jabi ale tugule me moko nko o ba ke ni kumana ko vraiment ko ale ba kale abia ba ko kale ka soutien be Assimi Goïta ba ko kale be Mali transition fait be Assimi fait ma dente Assimi fait ça fait partie de la vie an ni woro la ninganga ato Assimi ka fama liberté d'expression ere fengay muy mais kona metanya fait ambition donc on bora ka nyoro diro la Malien fait be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka warchi no ala be Senweb application télécharger na Senweb application télécharger abene siku tungara ka corps modo urgent dro 10 euro bena ya reta ko fa baga banque information be du ndanga banque information be do so mo be malla Sénégal korbar Cameroun abul ka orange nulo tan to be 40 ka na warchi on va so orange na place wugati o jaba abe warchi dro me kila watasra o de kundo Malien o akambe ciao ciao